Malion foli ani tanu ama kan yɛrɛ ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma dugu bila ka fisa laada wuli an ka laada ye an b'a da tile sanga ni waati bɛɛ lajɛlen an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni damadɔ b'an bolo bi an bɛna don minnu bakurubaw la ka se ka olu tago di aw ma ladira kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ sugu kura ale ye jenini min kɛ ni ala sɔnna o kunnafoni an bɛna o tago di aw ma ladira kɔnɔ o waati kelen na Kati jo gari la dɔrɔgu tɔni 43 bɔyanko o minɛna dɔw bolo ni ala sɔnna ma o kibaruya an bɛna olu tago di aw ma ladira kɔnɔ o waati kelen na an b'a ladɔnniya Bamako 3e pont na wulikajɔ min sabatira bi i ka dɔn k'a fɔ a bɛ t'i jɔ moto 200 bɔyanko la min minɛna polisiw bolo bi 3e pont na ni ala sɔnna o kibaruya an bɛna olu tago di aw ma ladira kɔnɔ ninnu ye kunnafoni bakurubaw ye an bɛna don minnu dogodogo ɲɔgɔn na k'u walawala aw ye nin waati in na Nɔsi Media bɔlɔlɔsiraw sanfɛ an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ko aw ka bisimila ko nin ye an ka don kibaru nin y'a dɛbɛn fɛsɛlen kunnafoni a n'a dalilu tiɲɛ ale ni ala ɲɛsiran o sanfɛ i n'a fɔ bakurubaw la an y'a fɔ a ye cogo min na an bɛ don min n'a fɔ bi n'i y'a ta ka jateminɛ wulikajɔ camanba o sabatira Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnma n'i y'a ta ka jateminɛ dɔrɔgu tɔni 43 bɔyanko o minɛna i ka dɔn k'a fɔ Kati jo gari la o de hukumu kɔnɔ ka bɛn ni février kalo tile 16 san 2026 ye jo gari la i ka dɔn k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ office central des stupéfiants n'o OCS ye olu wulila k'u jɔ produit pharmacien tigi minnu bɛ yen nɔ ani ka taa se maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ka dɔrɔgu jugu ta i ka dɔn k'a fɔ k'a feere malidenw ma kɛrɛnkɛrɛnma ka se ka dangari ka sifinnakaw olu ka siniɲɛsigi o bɛ se ka tiɲɛ cogo min na o hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ u wulila k'u jɔ tɔni 47 bɔyanko u y'o kɔni minɛ ni maa kofɔlen na an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ o hukumu kelen kɔni i ka dɔn k'a fɔ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ Irankaw fɛ yen nɔ bi n'i y'a ta ka jateminɛ révolution ba dɔ kɔni o nana ka na wuli min bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ u ka zone dɔw bɛ yen nɔ min nana ka na datugu kɛrɛnkɛrɛnma i ka dɔn k'a fɔ a yirana k'a fɔ ɛri damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ u nana ka na fɛɛrɛ tigɛ fɛn b'a to nin baaraw ka se k'a bɛɛ lajɛlen kɔni k'a da sira ka cogo min an ye kunnafoni min sɔrɔ nin waati in na n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn ni premier ministre ale wulila k'i jɔ ka laseliw kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnma feuille kura minnu n'u kan ka se ka taa AES jamanaw fɛ ka o baaraw kɛ olu boloda o de hukumu kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ AES jamanaw kɛrɛnkɛrɛnma Burkina Mali Niger an bɛ feuille kura an b'o ta kɛrɛnkɛrɛnma min bɛ kɛ sababu ye sa an ka jamanaw yɛrɛ bɛ se ka ɲɛda kura sɔrɔ cogo min na o nana ka na o lajɛ ba kɔnɔ o sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnma an ka population ka besoin olu bɛ se ka kɛ cogo min na nɔgɔya kɔnɔ an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kelen kɔni i ka dɔn k'a fɔ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ Bamako 3e pont sanfɛ i ka dɔn k'a fɔ moto 200 nin kɔ min nana ka na minɛ an ka CCR mɔgɔw bolo bi ka d'a kan i ka dɔn k'a fɔ groupe de sécurité routière n'o ye GSR ye olu nana ka na yɛrɛ k'a fɔ ko 3e pont sanfɛ bi ka bɛn ni février kalo tile 17 yɛrɛ o y'a yɛrɛ k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ fɛn bɛɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kalo 6 bɔyanko u ye sensibilisation kɔni sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnma Bamako commissariat bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ commissaire de division police kɛrɛnkɛrɛnma fɛn min ye Panama Dambele ale n'a ka cɛdenw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye kalo 6 de kɛ u bɛ ka laseliw kɔni kɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko an ka boli mototigiw ka sira kan mobilitigiw ka sira n'o ye voie ba ye an ka o ye k'o to yen o de hukumu kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u ye opération sigi sen kan u kɔni moto 200 ani kɔ minɛ bi o y'a yira k'a fɔ k'a ta fɛn min ye décembre kalo tile 31 na i k'a dɔn k'a fɔ n'o bɛ tali kɛ décembre kalo tile 31 san 2025 ka n'a bila fɛn min bɛ tali kɛ bi février kalo tile 17 na moto 800 a n'a kunkanfɛn u y'o de minɛ 3e pont na minnu ma siraba sariya minnu ma a bato an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ min bɛ tali kɛ Macky Sall ale y'a yira k'a fɔ ko a ka candidat kɔni o ni ka secrétaire général nɔfɛ ko ale kɔni bɛ a poster hali sisan k'a yira k'a fɔ ale kɔni tɛna jɛnɛ k'a fɔ k'a ka bɔ a la cogo bɛɛ lajɛlen na a ye kanbɔ k'a yira k'a fɔ k'ale bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ o ni ka secrétaire général a ka se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na o de hukumu kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko expérience min b'ale la san 12 ale y'o kɛ min bɛ tali kɛ Senegali jamanakuntigiya la kɛrɛnkɛrɛnma o moment na ale de tun ye président en exercice ye kɛrɛnkɛrɛnma Union africaine na k'a ta san 2022 ka taa bila san 2023 la o waati kelen na a b'o engagement kelen de ta k'a yira k'a fɔ ko planning kura b'ale bolo o waati kelen na a ye poste baw kɛ i ka dɔn k'a fɔ Paris kaw fɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ France la a y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ ale Macky Sall ale ka soutien ka se ka kɛ cogo min na ale b'a ɲini farafinna fɛ kɛrɛnkɛrɛnma u ka se k'ale ka candidature o dɛmɛ o hukumu kelen kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Guinée Bissau jamanakuntigi la n'o o ye Umaru Sisoko Embalo ale kɔni y'ale dɛmɛ kosɛbɛ a ka nin candidature ko la fɛn b'a to ale bɛ se ka kɛ candidat cogo min na cɛbɔ kalata ma ale kan ka kɛ a ka se ka sen sɔrɔ a la o waati kelen na a ko k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamanakuntigi ma min bɛ tali kɛ Alassane Dramane Ouattara ale fana y'a dɛmɛ k'a fɔ ko a ka bonya b'a kan fɛn b'a to a bɛ se ka nin jɔyɔrɔ sɔrɔ o hukumu kelen kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ o ni ka secrétaire général ko ale kɔni bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn b'a to ale ka se k'a sɔrɔ cogo min na bawo ka d'a kan a y'a yira k'a fɔ ni i ka dɔn k'a fɔ conseil de sécurité la kɛrɛnkɛrɛnma droit de veto b'i bolo k'a ta maa 5 la
ka taa bila maa 15 bayango la an bɛ waati min na fɔ bi maa 15 bayango o kɔni bɛ ale bolo minnu kɔni ye permanent ye kɛrɛnkɛrɛnma maa 5 o ye permanent yɛrɛ minnu kɔni bɛ ale bolo n'ale bɛ se ka a ka cɛbɔya kɛ ni olu ye ka se ka jigi da olu ka sini ma sinikɛnɛ ma ko a bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ o ni ka ka dɔn ka fɔ secrétaire général ya nɔfɛ an bɛ don min na fɔ bi ni zeriyakaw fɛ yen nɔ maa caman bɔyanko olu nana ka na faga ka da kan n'i y'a ta jateminɛ u ka sɔrɔsi base militaire 2 bɔyanko bɛnkanni wale taara ka ɲɛsin o ma o hukumu kelen kɔnɔ ka bɛn ni ntɛnɛndon ye o la a y'a yira k'a fɔ n'i y'a ta jateminɛ ni bamaci jakulu u nana ka na fɛn min bɛ tali kɛ offensive siminɛtani u nana ka na o de kɛ n'o ye k'a fɔ u ye dugu gosi tilebin fan fɛ ka taa gosi kɔrɔn fan fɛ n'i y'a ta jateminɛ u ka base min bɛ yen nɔ min bɛ Borno i ka dɔn k'a fɔ n'o bɛ bɔ jamana tilebin fan fɛ bamaciw nana ka na o gosi o waati kelen na u ka jamana tilebin fan fɛ fana u taara ka taa gosili fana kɛ yen nɔ i ka dɔn an bɛ waati min na fɔ bi n'i y'a ta jateminɛ bilan foyi kɔni ma to nin waati in na k'u bɛ se ka min kɔni communiquer an bɛ waati min na fɔ bi wa i ka dɔn k'a fɔ u ni Cameroun ni dancɛ bɔ bamaciw taara ka taa o fana gosi o ma dan o fana ma u taara min bɛ tali kɛ Madara Giru i ka dɔn k'a fɔ u n'o dancɛba fana n'o bɛ ka jamana tilebin fan na ka taa kɔrɔn fan fɛ u taara ka taa gosili ta ka ɲɛsin yen fana ma ka se ka tiɲɛni walew ka o don yen fana kunna n'an bɔra yen an bɛ taa Burkinakaw fɛ yen nɔ Burkina olu ye terrain kura 4 sɔrɔ an bɛ waati min na fɔ bi terrain minnu yɛrɛ dernière nouvelle génération ye fɛn b'a to u bɛ se k'u ka baaraw kɔni u bɛ se ka o nun don n'o ye cogo min na fɛn b'a to Burkina yɛrɛ ka ɲɛtaa kuraw siraw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka sabati cogo min an ye kunnafoni mun sɔrɔ o waati kelen na n'an taara i ka dɔn k'a fɔ Mali kɔrɔn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnma an ka cɛmancɛ bolo la Moptikaw fɛ yen nɔ Mopti bi i ka dɔn k'a fɔ Lac de Beau kɔni kɔnɔ a kɛra jadi masiba ani kasaraba de ye ka da kan kurun kɔni tununa Mopti ani Tɔnga ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kelen kɔnɔ kurun ye tununi min kɔni kɛ an bɛ waati min na fɔ bi n'i y'a ta jateminɛ an bɛ se k'a fɔ ko maa si kɔni ni ma bɔ a la an bɛ waati min na fɔ ka da kan maa 16 bɔyanko olu kɔni fatura nin ko in na i ka dɔn k'a fɔ su 4 o de sɔrɔla an bɛ waati min na fɔ bi su 12 bɔyanko i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni tununnen don ji kɔnɔ taafan ma se ka dɔn olu la an bɛ waati min na fɔ bi o hukumu kelen kɔnɔ a yirana k'a fɔ ni maa kofɔlen minnu kɔni nin tora ba in na i ka dɔn k'a fɔ a musow de ka ca ka fara denmisɛnninw kan olu de caman kɔni nin tora i ka dɔn k'a fɔ nin kurun kasara min kɔni kɛra ka da kan a yirana k'a fɔ météo kɔni y'a yira k'a fɔ ko ba kɔni ko fɛn min ye fiɲɛ cilen fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka i ka dɔn olu kɔni ye kunkolo gɛlɛya kɛ ka bɔ nka i ka dɔn k'a fɔ GPS nana ka na tunu o la o kɛra sababu ye u taara u yɔrɔ sɔrɔ ji camancɛ la ka se ka kɛ ni kasara wale cɛjugu ye ka ɲɛsin olu ma an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni mun sɔrɔ Sénégali don o don kibaruya kura bɛ ka sɔrɔ ka da ka cɛtɛmusotanya min bɛ ka kolokolo Sénégalikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnma don o don maakɔrɔ olu bɛ ka don a la o hukumu kɔnɔ n'i y'a ta ka jateminɛ Sénégali jamana kɔnɔ bi bi in na u ka kasobonba i ka dɔn k'a fɔ heure 48 kɔnɔna na n'o bɛ taa i jɔ tile 2 bɔyanko la maa caman taara ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fɛn min ye kasobon kɔni kɔnɔna na ka da kan n'i y'a ta ka jateminɛ a bɛ t'i jɔ maa 15 bɔyanko la minnu sen nana ka na ye homosexualité la n'o ye PDA waleya ka se k'o kolokolo cogo min cɛ tɛ muso tɛ baaraw olu bɛ se ka kɛ Sénégali kɔnɔ cogo min i ka dɔn k'a fɔ u nana maa min nɔ minɛ a la o hukumu kelen kɔnɔ ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ maa minnu bɛ ka nin waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin u ka jamana ma Sénégal jamana kɔnɔ u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka olu kɔni bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan fɛn b'a to u bɛ se ka daɲɛnamaya kɛ u ka ko la cogo min na u nana ka na kunnafoni min sɔrɔ k'o di an ma ladira kɔnɔ o hukumu kelen kɔni i ka dɔn k'a fɔ san 2026 Ikranikaw fɛ yen nɔ u y'a yira k'a fɔ kɛlɛba min taara ka ɲɛsin olu ma n'i y'a ta jateminɛ hali sisan n'i y'a fɛn min ye Musuku ka taa se Kiev ma ka dɔn k'a fɔ ninnu dugu fila ni kɔni ɲɔgɔn cɛ Vladimir Poutine ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka équipement dɔ bila ka taa kɛrɛnkɛrɛnma Ukraine faaba kɔnɔna na fɛn b'a to ka se ka taa gosili kɔni ta ka ɲɛsin u ma o hukumu kelen kɔnɔ a yira ne k'a fɔ Washington ale ni Ukraine n'i y'a ta jateminɛ jamana in fanba bɛ olu de bolo ka da kan u ka fan dɔ bɛ taa Kiev fanfɛla la fan dɔ fana bɛ yen min datugulen don kɛrɛnkɛrɛnma ka da kan u ye bolodi ɲɛma min kɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma u ka jamanaw kɔnɔ o baaraw kɔni nana ka na boloda o bolodacogo kɔni na an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min kɔni sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ Niger ale kɔrɔn yan fan fɛ Niger kɔrɔn yan fan fɛ u ka finitigilakaw nana ka na opération ba dɔ kɔni o nana ka na boloda bi min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ye bɔnbɔnci jɛkulu caman minɛ ani ka fara maa caman bɛ yen minnu kɔni bɛ sonyɛnniw kɛ ka mɔgɔw ka mobili kɔni suɲɛ u ye o maa caman kɔni u ye o minɛ an bɛ waati min na fɔ bi o de hukumu kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ko nin opération kelen kɔni k'u b'a poursuivi fo ka taa fɔ i ka dɔn k'a fɔ maa o maa sen bɛ nin ko in na u ka se k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ani fana maa dɔw fana bɛ yen minnu sen nana ka na ye jamana fanga dafiri wale baaraw la jamana kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ Niger la o kɔni tɛgɛ daraw bɛɛ lajɛlen kan an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ ka di aw ma ladira kɔnɔ n'an taara Burkinakaw fɛ yen nɔ nin waati in na n'i y'a ta ka jateminɛ Burkina kɛrɛnkɛrɛnma u ka dugu min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Titawo binganni wale taara ka ɲɛsin o dugu in kɔni ma ka da kan bɔnbɔnci jɛkulu maaw i ka dɔn u taara ka taa ja dɔ kɔni ta ka se ka o kɔni bila k'a yira k'a fɔ k'u ka sugu kɔni k'u y'o minɛ ka se ka dugubaw caman u y'o minɛ kɛrɛnkɛrɛnma Titawo marabolo kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ min bɛ tali kɛ u ka finitigilakaw kɔni wulila k'u jɔ k'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ bi situation kɔni a bɛ finitigilakaw ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnma lieutenant colonel Abdul Aziz Ouedraogo
ale mi fintikila ko ka kuma lasela Burkina ko fe na ale yira ka fo bamaci jagulu mun tara ka ta ko bitani wala ca jugo ko nta u ya yira ka fo ko bina ceni ka jamana ko kono mais min bi talige ka do ka fo u ka jamana fintikila ko ulu joro la fe moto ka sika dangar ke ni bamaci jagulu nunu ngoni ko ka wala bela jele ngoni ka adda saka ami domina fa bi an kuna fo mun soro nantoro kuna funu kelen hukumun kono amalo done ka fo angani jamun kan mam mi ka kokorma dondo e ka do nga fo o de Mamadou Diallo e ka do nga fo ale mori baye mali jamana kono kerengere ma asigoro benonu anga faba mano o talige bumogola Mamadou Diallo e ka do nga fo ale ka wuli ka job benonu femato mamunum be no ka fo ko gelabe u kan kerengere ma e ka do nga fo nafolo ko geleya furu ko geleya katase baro ko geleya ma Mamadou Diallo kon na kunye femato ka se kana o ka geleya bela jele ngone wili ka do nga fo ale chasilo no femato ni jamun nganu ka se ka kokorma dondo ka se ka janimo soro chuko mina ama munum be no koni geleya ba ka se ka wuli ka ni ko juru sirala no ye bi woro ani kele bi saba ani fla tan ani fla bi dur annani no oye 61 32 12 54 na wele ko la na la sona ma ani Mamadou Diallo anabi ñongo soro ka se ka o blasera chuko mun aga deguni gelam ba ka se ko wuli ka boka o gumun kele ngono ikadu nga fo ni ala sona be dansigi yanga bi kuna fonna ay mun soro ka di amma babana kuna fonni ngono nalma basi wala sini anabi ñongo soro kuna fonni kene na sero kan kibara kura mun be am se ka wuli ta ko di amma la dira kono ka fo bela jele ko ala ga sungolo totime ko nyuma hira ana bi sungolo kle foloy mali jamana kono ma fo ko ala ga sungolo musaga no ga dutigi kilengala bela jele agato baka solo ala Mamadou akambe